Aksimile yi malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ni finitigiw karila ɲɔgɔn na taama dɔ kɔni senfɛ. Ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko araba don février kalo tile 11 kɔnɔna la ekɔli karamɔgɔw kun ka taamaba dɔ kun bolodalen don Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ ye Bamakɔ ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O taama ninnu hokumu kɔnɔna la min finitigiw ni ekɔli karamɔgɔ ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na n'o olu kɔni kɛra tiɲɛni caman ye sabula a yirala ka fɔ ko taama in kɔni na ko a tagabolo kɔni yɛlɛmala o de hokumu na finitigiw kɔni ye min ye gazi ka fili ni ekɔli karamɔgɔ ninnu kan. Tuma min na ni gazi kɔni filila ni ekɔli karamɔgɔ ninnu kan jama kɔni jɛnsɛra wa a yirala ka fɔ ko ekɔli karamɔgɔ caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni jogina. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ ko nin taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ kabini wagati jan Mali kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ekɔli karamɔgɔw kɔni tɛ ka baara kɛ o baarakɛbaliya in kɔni na ninnu maa kɔfɔlen ninnu de wulila ka fɔ ko u b'u ka hakɛ ɲini a bɛ wagati jan kɔni bɔ u ye taama caman kɔni kɛ ka kɔn kunun kɔni ma min yɛrɛ ye tɛnɛn tɛmɛnen na février kalo tile 9 la ekɔli karamɔgɔw ni gouvernement kɔni kun kan ka sigikafɔ dɔ kɛ walasa u bɛ se ka u ka laɲiniw kɔni bɛnkan bɛ sɔrɔ a la o de sigikafɔ in na a yirala ka fɔ ko bɛnkan de kɔni ma sɔrɔ a la o de kun nana ni kunun taama in ye. Ayiwa ni waleya ninnu kɔni sababuya la ayiwa IRD ni ale ye parti politique ye an ka jamana kɔnɔna na n'o ye fanga sinamatɔ dɔ ye ko olu kɔni ma nisɔndiya ni waleya in na ko sabula ko ekɔli karamɔgɔw bɔra k'u ka hakɛ de ɲini ko olu kɔni kun ma jɛn n'a ye gouvernement ye min ta ka ɲɛsin u ma n'o de ye ka fɔ finitigiw ka gazi kɔni ta ka fili ni maa kofɔlen ninnu kan olu kɔni bɛ fɛ de min yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa ye k'a ka bɔ ka kuma ni waleya in na wa fana min yɛrɛ ye ka fɔ ekɔli karamɔgɔw ko u ka hakɛ kɔni d'u ma walasa u bɛ segin ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna cogoya min na. Wa kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bankɔni ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra ye maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu jogina ani maa 1 kɔni fatura. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko araba don février kalo tile 11 kɔnɔna la ko nin ye camion ba dɔ de ye Bankɔni kɔni sira kan tuma min na ale kɔni tun bɛ sira kan ko chauffeur ale kɔni y'a essayer ka fɔ ko ale kɔni bɛ ko dɔ kɛ ni mobili in ye. Ayiwa ko chauffeur kɔni ka nin waleya in kɔni na o kɔni kɛra kasara ye fo ka maa 4 kɔni bɛ k'olu jogin kosɛbɛ o maa 4 ninnu kɔni joginen sapeur pompier maaw kɔni olu nana ni maa kofɔlen ninnu ta ka u kun ɲɛsin n'u ye dɔgɔtɔrɔso kan tuma min na ninnu maa kofɔlen ninnu kɔni sera dɔgɔtɔrɔso la a yirala ka fɔ maa 4 min kɔni kun joginen don kosɛbɛ maa 1 bɛ la ale kɔni ye cɛkɔrɔba lamɔgɔ ye ale kɔni fatura. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi nin ko kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan ayiwa min yɛrɛ kɔni ye finitigiw ka ɲɛmaa ye olu kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko ni sirabakan kasara ninnu kɔni caman kɔni tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ n'o ye mobili chauffeur kɔni ka bolikojugu ye. Ayiwa kibaruya wɛrɛ min bɛ ka da kulo kan o de ka fɔ 9e arrondissement maaw n'o olu sigilen bɛ para jukɔrɔ n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye olu maaw kɔni ye zone 2 kɔni minɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana ka fɔ ko 9e arrondissement cɛdenw ko olu kɔni ye bolokari zone dɔ kan ko nin tun ye zone dɔw de olu de taara Sɛbɛnnikɔrɔ n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye ka taa essence feere yɔrɔ dɔ ka taa yen nɔ ka moto suɲɛ wa tuma min na olu kɔni ye ni moto suɲɛ yen maaw kɔni bɔra ka taa min ye 9e arrondissement maaw ye ka taa ɲɛfɔli k'u ye ko olu kɔni ka moto suɲɛra wa a yirala ka fɔ nin taji feere yɔrɔ in na jatala dɔ kɔni tun bɛ yen u taara n'o ja ninnu ye finitigiw fan fɛ walasa u ka lajɛli kɛ maa minnu kɔni ye suɲɛni kɛ olu bɛ se ka dɔn cogo min na o ja ninnu kɔni na a dɔnna ka fɔ maa minnu kɔni ye suɲɛni kɛ olu kɔni yera o ja in na o de hokumu na ni finitigi ninnu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛ o ko la fo ka t'u bolo da zone ninnu kelen kɔni kan a yira ka fɔ ko maa 1 kɔni bɛ nin suɲɛnikɛla ninnu na ale kɔni bɛ fo falajɛ de n'o fana ye Bamakɔ kin dɔ ye n'o yɛrɛ ni paraji kɔni yɔrɔ ka jan kosɛbɛ tuma min na o kɔni bolo dala u kan ko u ye ɲininkali caman kɔni tengu a la a yɛrɛ ka fɔ ko ale kɔni nɔ bɛ nin suɲɛni na wa min yɛrɛ ye maa tɔ 2nan ye o fana o kɔni yera polisiw ka sɛgɛsɛgɛli dɔw baara kɔnɔna la ni an b'a fɔ o ma patrouille n'u b'o kɛ sufɛla fɛ o hokumu kɔnɔna na ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni bɛɛ minɛra an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan wa u bɛna bila ka taa kiribulon na u ni kiri min ka kan u bɛ d'u kan. Ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruyaw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.